Malin Dembe Folino, Malikono, Malikoka, Masakebefo, l'empereur Hachimi Koïta, l'empereur Hachimi Koïta, les libérateurs. Le libérateur Hachimi Koïta. Hachimingo, quoi les cas, revendication et qu'il Mali, allez face au bidjo, Walma Abissa. Anime-toi la Walma Mali bidjo. Donc, c'est ça, on a vidéo partagé, révélation Babi. Donc, Alassane Dramane Ouattara, à un conseil spécial, Ali Koulibaly, à une nouvelle mission. Donc, allez ni, Modobi, Nyoro, Sisa, Amina Daro, à Konya Bella, Outra Bouéfé, pour que Kasegata, délégué Kouina. Amina Dado, amino détail badeli. Kakla conseil dit, Mie Hachimi Koïta, mi m'a fait qu'à foyer. Koina, Malion, Haglina et Mie, Amo Ofala. Donc beaucoup de partage, beaucoup de partage, beaucoup de partage. Donc Jamanaï, Abidjo Wallahi. Hachimi Orefo, quoi les gars Jamana, Walma Chou. Allez gars, objectivité fauchée, Malika Jo. Mali, Walma Nimi Toala, Nima Dafe. Donc on fait un calé, on Hachimi Ambiko. Billahi amiko ni ya bla ro rambi an fene bisa Mali bi jo walma an fene bisa o flare do an fene bisa walma jamana bi jo donc ko Alassane Dramane Ouattara seda o mogo bi abebo kalama ulubu tala donc aya ka conseil spécial a ore wuli kata nyoro actuellement ulube nyoro sansa amena ndado détail la vidéo partager ay abaro bi anga vidéo chara parce que ko de be ni ko be fanga boka nyefo mogo nyana teliala malien faut être doué à tourner Koko be kunafoni tellement anyuma ame Mali activiste befu ame vidéo kala befu sogu tungara ama fo Paris New York ko charao New York juri sogu tungara ama fo New York politologue juri chercheur amara sila ama fo Boumabel Diawara ama fo Morgan de Paris Dani de Paris Jason Balayira bebe fo Joe Balaba ndenge belebele ba ama fo. Donc, Korophobia ne, vidéo nga partagé droit. Korophobia, Kerkabla. Non, Hachimi nganaï, Wallahi Hachimi nganaï. Malibi jo, Jagouya. Et puis Malemi Bounya, Wajibi. Ah, Alassane, Aïchidom Blagata, Nyoro, Loubé actuellement, Nyoro 600, Nyoro du Sahel, pour que Kochirif Gaseka intervenir Kouina. Donc, Amina Ndado, détail là, on avait partagé la Bega, partagé, faut 200, 300, 400 partagé, Bega partagé, Gagana Jodro. Partage kake droangata donc namado 200 300 na anga dondro angata na mo be détail angata korofo we sans ne nouvelle tellement ni donc nouvelle tellement Alassane nego B ni kele na 600 noron de Sahel Alassane a conseil spécial Ali Koulibaly ani malien flabé anye kunafoni soro ka fo olu ani olu ni munu me ɲɔgɔn fɛ sese kome hakila mɔgɔ caman kan ka dɔn sese kome hôtel Radisson ni fɛn nu hakila ale de o tigi an yɛrɛ balima dɔ b'a la an grand frère lama dɔ don grand frère dɔ don donc Ibrahima Diawara an ye kunafoni min sɔrɔ Ibrahima Diawara donc ale fɛnɛ tɛ mɔgɔ dogole opérateur économique do ani sese kome ani Alassane nga délégation ani mɔgɔ wɛrɛw olu be ɲɔro sisan pour que ka taa ko chef kɛ ka da don ko in na ko in ka se ka nɔgɔya donc u ma fili sira la dɛ sira ka ɲi ko in bɛ nɔgɔya sira o sira kan u ka bɔ n'o sira ye mais Alassane ne bolo n'a fɔra Alassane yɛrɛ tɛ Alassane ni Hachimi a dɔgɔnin ni Hachimi ninnu ye hali Nations Unies na Abdoulaye Maïga ye foli kɛ ka Alassane tanu a ye ko min kɛ a dɔgɔnin de don Alassane yɛrɛ ka wuli mun na pourquoi pas Alassane yɛrɛ tɛ se ka wuli ka na fɔ vraiment an mago b'a la quoi et puis Hachimi an m'a fɔ Hachimi kana u bila dɛ billahi an m'a fɔ Hachimi kana u bila mais Hachimi bɛ ninnu bila a ka d'anw ye cogo min na maliyɛnw ye cogo min na hali n'u bɛ bila komi déjà a fɔra k'u bɛ kiri ka bolo kan a ka bila ni kiri côté ni Hachimi na ninnu bila ten k'a sɔrɔ papier t'a la kiri ka côté don wɛrɛ bi tɛ dɛ don nataw la wallahi Faransi tɛ ɲinɛ u bɛ tila ka nin dossier kelen ta contre Hachimi CPI la tuguni u bɛ tila ka nin dossier kelen ta ni Hachimi bɛ ninnu bila sira o sira kan k'u bila wa kiri da ka don a la kiri k'a jɛya k'a fɔ nin ko in de bɛ yen u k'a bila o sira kan pour que sinikɛnɛ a kungo kana na taa bi a da la tuguni sinon tubabu jɔn bɛ Alassane kɔfɛ n'i ye ko in selen nin bɛɛ ma Faransi de bɛ Alassane kɔfɛ Ivoire ko tɛ tuguni
ko en bora ivar ko la tuni parce que fen do le tari do ivar fene ko fe ore ko esa français le tari dogo Alassane ko fe ka jeke français le be Alassane ko fe sinon Alassane yere ka wuli kana i dogonu ne i ka demsanu ne donc na aga ben ko la mo ci kelo ko mana ke chugo ciuni balmaya ni shinja u ba ko mais ne ko en sele ta français ba ko fe bon fashmi nga famia ka fo français on est français de be nyona on est français wa français te nyine français te senge français ma dame le folo na to ga num bla chuguni dola ka soro justice dama do la kirima do akogono dona na ta ubeni papier keleta dadi sifleni ma dadi na ga mo be mne o ko gra debi kuma dine abe sanjoli bo oni uwa mo be dadi na no fe mo be te kasola muna ashimi billahi mi deme fo saya mi ko mais koko be na laba na be kololo be se ema ni nume wuli dongo do na do shoye delige la tina wuli itina mo soro munu mina wuli ka fo ko be delige ko nunga da bon ta akote damne bi ate damne shini nunu meni marade France be ni to ko no de parce que ni dimi min do nu lo ba fo fuga dimi bo donc nashimi en Afrique nubla malé o mofo ko mi nya chuko nya ke chuko a bene no ma mais mali kiri ayira ka fo ko me kiri fenega kiri na be bla kiri ka bolo ka ere de en wa sharia la président de kiri be sanfe chef suprême des magistrats donc président ne ye kiri re ni président ko ka bla papier ko kala ka fo kiri sira ka negundo nimdo donc mimi jeya dona natao ali san keme na kuma wulila ube na dossier wula wa so ibora kono amori no fe yere ku nyini ma dogon soro la yere ku soro ma dogon soro la donc bi Mali on kuna wulula oh ulubu ku dai ka manamana do bu daga manamana ka fo ya keta ni te Alassane me delila Alassane bel sotigi cinématique mobilité avion tigi be wula bi donc si ça c'est là ou bien même moment ni kokele ni la au délégation bien mi kondile no Adama Barrow fait Gambie président donc wati kele c'est ça Alassane a un conseil spécial ayo lawuli ko lawuli volet spécial la ka lawuli oni Mali yere autorité Mali yere opérateur économique do donc kasegata ou kasegata Chérif Kema Nyoro kasegata kuma ali distance ulube Nyoro Koi, Alassane Israël bla maintenant. Ni Francis, Alassane mabo Francis ga jegono. Francis be yan fait. Et Alassane ga koro ke duguma ebe delila. Abina ke finalement abe ko embe chen ayere bulu. Aga bo Francis ko ni kola. Abiga tani voimi. Aga tano ye balmaya ni shingia africain ya. Anga ko ingla okono. Ni mi mese ya ke. Na shimi nu ya do mi mese ya ke. Amu kore. Na ya bla chugo male omu. Anga ototo mona ko bla chugo anu bla sans sona wanu go ko kube bla ni condition ka an sona male on tawdi amanga ototo ko ante bla mais mi fele ba to anga ototo te churo am Israël pour que on a dona natao on a bi France ga piège kono France ben nous bla ni nous yeni nous bla nous ma papier kala nous ma fin kala kiri ko ma boala kan nous bla te ndro ko grâce na sudo wallahi san keme nous be balo la France be dono la France be ni ko la wuli CP la ka foko de la gabi wa ka chama africain una wa da disi ga tikera debi sanjoli aka chama ne bi ga ke donc ante fiashi mi ga biorel kono donc déjà kiri na be kiri de ga boloka nous be bla wa bla kiri boloreka alni ego ga we bla no o kiri sharare papier wumne na ne aka don aka jea sino ogun na ne fale ni wo munu ngwe fale ni wo kuma fa wakati amajawnye parce que en to lao linga fale na nous milena comme mercenaire mais donc bado fale bala we baro ga tele juwele mais c'est ça asumi anti naga anti jafa en ma ko na ye ko nge chuchu mais yagli to iyere la koy bite dona na taw koy ay sorm na ge chudi parce que français tenyine ute sange ni kogle wallahi français ben lawi en tant que nous dimi min dona français la ni koyna France Nation génie remonté en kamaka dien France madal ka klaka manyefo surala France malulabi ivoire yere ko France ga dabo la Alassane ngote kulubu ga ko nyana bo ko France ga dabo la ore la yaka conseil spécial bla ka mo wuli kana delibi ga ko France ga parce que Alassane ay bi France bi ga ko ngogele
a kuma faamuya en tant que a ma b'o jeu kɔnɔ ka na an ka nin dilan balimaya ni siɲɛ wa n'a ko bi baasi min a ba kiri ka sira kan a ka kɛ dalilu ka sɔrɔ kiri kɔnɔ sɛbɛn ka sɔrɔ don n'a nata i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ a la cogo min na hali n'a ko kɛra wulifɛn kɔfɛ o y'a sɔrɔ i ka dalilu b'i bolo n'o tɛ ni girinna ka ninnu bila cogonin dɔ la ten k'a fɔ dɔrɔn delili kɛra wa ne n'u bila tan an y'a kɛ tan walahi nin dossier kelen nin ko kelen faransi bɛ nin lawuli don wɛrɛ don n'a nataw u bɛ nin ko in lawuli wa faransi kɛralen don ka taa ni nin ko kelen fo CPI la nin dossier an y'a kaw caman ye a kɔni an bɛ min ɲini kiri ninnu bila kiri ka minɛn kɔnɔ halisa n'u bɛ bila hali n'u bɛ bila sini a ka kɛ kiri ka minɛn kɔnɔ n'a ye a kana kɛ e ka bilali hukumu a ka kɛ kiri ka ko ye o de bɛ e protéger o ye yɛrɛ de ka e yɛrɛ ka protection kama an bɛ nin fɔ o de kama parce que an b'i ka hɛrɛ fɛ walahi anw tɛ tugu ni mɔgɔ n'i ma tiɲɛ fɔ i b'i jugu sara k'a finna an t'i janfa an tɛ tugu i kɔ k'an b'i janfa an t'i labila parce que an ni de bɛ nin ko in na an ni b'a la an ni bilahi an ni b'a da fɛ i y'i ni di cogo min na anw fana y'an ni di ten donc an bɛ min f'i ɲɛna ko in fan bɛɛ kɛra Bamakɔ kɔni fara bi Mali falen don delilikɛlaw la a bɛɛ 46 militaire ko in delili sira bɛɛ fɛ bɛɛ sira bɛɛ fɛ an m'a f'u kana bila hali ni i b'u bila su in na mais a papier dɔw kɛ kiri bolo kan u bila kiri bolo kan cogo dɔw la o de bɛ protéger o de ka ɲi i yɛrɛ ma bi tɛ mais sini parce que tubabu tɛ ɲinɛ nanzara ma ɲi donc maliyɛnw ni nouvelle teliman de tun bɛ vidéo cayara bi ka bɔ ka nin fɔ an ɲɛna donc an bɛ ɲɔgɔn ta an b'a ko kan dɛ nouvelle tombera an y'a cu nouvelle binna an b'a ta k'a d'aw ma an ka taa dɔrɔn jamana in bi jɔ an kalelen don patrie ou la mort billahi Mali a bi jɔ walima anw bi sa n'anw dɛsɛra an denw bɛ na n'olu ma se u mɔdenw bɛ na mais anw bi sa an tɛ kɛ faransi ka jɔn ye anw bɛ tagabolo kɔrɔ min kɔnɔ anw tɛ segin o kɔnɔ yanni lahara cɛ anw tɛ segin o kɔnɔ baara